ame jumadona mekalo kle wolonvla ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara no mambulo kada kuloka ode kunu alamsadu mekalo kle woro Gabriel Touré ni oye bamako dogotoro suba doy o barakela ulu koni bora kuga dusuma kasa yere ka sababu yake ko uga barada nyema ni oye uga directeur général ko o koni bora place la ni ka mali finitigila kadoski kibara mun sirama ulu ya yire ka fo mali chamanche fanga nyema ulu koni ka nyogo hen sefe ulu koni yanga ni aka fo ko Gabriel Touré ko ubena o koni barada nyema ko obo a place la ni oye Abdoulaye Sanogo ni ka finitigi do koni bla onola ni o finitigi era koni lieutenant colonel Moussa Sidibé ni kibrahim koni kele ama ben Gabriel Touré barakelaw koni ma kenya tigila mo nunu ulu koni fene nana ala Moussa do ni ka baraw koni bla kata kenya soda koni na ka yembela mini ka uga dusuma kasa yire ka foko ulu koni ka barada nyematita ni kenya tigila mo nunu koni ka fola ko ulu koni ka barada ko akoni mela nyema falena ko ulu koni nyema chama soro ko ga mu koni bala sisan ko ulu koni kuma delika o nyogon soro ko kabini onala ko ulu koni ta foko korofol foste ka nyesi yoroima ko ga ko bara chama koni be ka ke munu temela ulu koni maseka munu nyogonke ko barakela ulu yera koni bebe ka lafiya soro bara konnala ko wa ko ali banabagato ko tabolo koni be ga noya ali ulu yera fenema ko Abdoulaye Sanogo ni oye Gabriel Touré directeur ko ulu koni be anyini chamache fanga nyema fe uka ni koni to a place la ko sabla koni uko ko ube takani ni koni ko amangan koni be chaya kibara were mbambulo kada kuloka ode arasbat ayire la kafo ko finintigu koni ale mina kurai kibara mun sirama ulu koni ayire kafo ko 5e arrondissement police ko ulu koni tara arasbat kaso ni kata amine no katakani aye 5e arrondissement police sola o koni kele kibara la sele arasbat ale koni no fe mogoma o koni wuli ka jo koni chamanke CDR ni oye ugatoy o koni secrétaire général Boubacar Yalkouye ale koni willa ni kata akonya nyini nga ale koni bese 5e arrondissement la wakati mina fintigla ko koni ayira le la kabeni dondala ko atese ka do o koni kele ma chama koni nanani oye arasbat no fe mogo koni ni ka 5e arrondissement dalala o koni lamini fo o ko koni se fe fo pinejenu ulu yere koni fene be bolala findigla ka ulu koni fene nanani ka jama yere keni gazi o gazi filin nun se fe ayira la ka ko ma kelen ko o koni jokina kosobe ko gazi koni o kungulo soro ko a jokina kosobe ko o koni tarani ay kenya so do koni nafolo nga ambe wakati mina iko sisan arasbat no fe mogo ulu koni maseka ha kanjolen fa anyana folo amine kuna nga kaula donia ka fo ko abe wakati dama don bo mali kiriblo tigila mogo ulu koni ka hage nyini jekulu fla sam aleni silma ulu koni angane siri ko ube arasbat koni wele bogo jinninka ni oye ka plenty do akama ko sabla ko aye dankarke ulula uga bara konnala kibara mun bambulo ka lasa okuluma ni ko enani yo oye amana do rem soro uko fe ambo da kuluka kibara were bambulo ka da kuluka ode arabado be kalu kle duru mali fintigla kado o koni fagala akaso menaka kibara mun sirama ulu koni ayire kafo ko ni fintigla kay koni kunye garde national mo doy ko chef la ko nunu koni kumbe mutula ko nunu koni tara ni che koni no fe fo akaso suntiga ko fe ni ka soroka afaka ni ka takani u yere nga ame wakati mina iko sisa ama sega do makele mun koni ni barenke nga sere do koni ka fola ko da kun koro koni kumbe soro ni finitiki ale koni ni afaka baka ni nyogonje nga ame wakati mina iko sisa sega lu koni be sina wala sa chuga amna tege be sega da ni mu ko fala nun kan chuga amna kibara were mambulo kada kuloka ode arabado mekalo kle duru gawo ale gouverneur ale koni ayire ka fo ko yere la kana la jekulu ko ulu koni kana bo tuguni chauffeur ka fo ko ube mo ko la kana kibara mun serama ulu koni ayire ka fo ko gawo gouverneur ale koni kuna funu koni la teme gawo radio so koni fe ka ayire ka fo ko yere la kana jekulu ni oye groupe autodéfenseur we ko ulu kana bo tuguni ka fo ko ube mo koni la kana chauffeur la fe ko kata odona ko fo wakati mu ko mali finitigu ko ulu kelene yamariyalendo ni ka bo chauffeur fe ka fo ko ube mo la kana aleni ubulo fen kamyal ko ma ube ni kumainka ambalma o nene kuye awa bidon kibaru kada okuluka ani che aka kuluma jola o kambe anyogana ware